Jumadon fanga d'Afrique kɛra Burkina Faso jamana kan kapitɛni Ibrahima Traoré ani a finitigi tɔɲɔgɔnw fɛ VOA sira k'a lasɔrɔ ka kuma ni a ye an bɛna walawala bi k'o lase aw ma jamukan kɔnɔna la. Kabiri colonel Paul Henri Sandaogo Damiba ye fanga tun ta ni o ye kalo 8 ɲɔgɔn tun sɔrɔ. Baaraba minnu kɛra a fɛ ani gɛlɛya minnu binna min kɛra fanga d'Afrique sababu ye an bɛna walawala k'o lase aw ma. Coronavirus bana kun kan kɛnɛya minisiriso a ka kunu kari n'o bɛnna octobre kalo tile 2 sanba 2022 ma y'a yira k'a fɔ ko banabaatɔ min bɛ Mali jamana kɔnɔ o hakɛ ye mɔgɔ 72 ni mɔgɔ 600 ani mɔgɔ 80 ni mɔgɔ 3 ninnu de bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔ ye a y'aw bisimila. An balimaw a y'aw bisimila Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ ka VOA Bambara lamɛn ni waati in na nɛgɛjuru siraw ni bɔlɔlɔ siraw fɛ fo ka taa se an ka jabaraniw ma an ka foli b'aw ye dantɛ foli min na k'a lase aw ma ka fɔ bi o ye ntɛnɛn ye n'o bɛnna octobre kalo tile 3 sanba 2022 ma nɛgɛ ɲɛ 17 tana o gosilen don Mali kɔnɔna la ni waati in na o bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 11 ma VOA soba kɔnɔ yan Washington DC sanga 30 kɔnɔ Malikura kunnafoniw bɛna tɛntɛn k'a lase aw ma aw balimamuso Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan kɔnɔ VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ka kunnafoniw filɛ nin an ta Burkina Faso jamana kan kabiri jumadon a yirala k'a fɔ fanga d'Afrique o kɛra u ka jamana kɔnɔ ko kura min kɛra kapitɛni Ibrahima Traoré a n'a nɔfɛ finitigiw fɛ o nɔgɔnin fɛ VOA wulila ka se a ma an ye kumakan minnu sɔrɔ a bolo k'a latɛmɛ o filɛ nin ye. Le combat que nous nous menons ne bɛ min fɔ o la o ye kan bɛ kɛlɛ min kɛ o tɛ fanga ko ye wa n'an nana o tɛ ka kasara lase mɔgɔ ma walima ka mɔgɔ faga n'an tun b'o fɛ sanga 5 kɔnɔ kɛlɛ la b'a sɔrɔ jamana kuntigi tun bɛna sa nka an yɔrɔ ka jan o la ka miiri balawu la o la o de y'a to an ma kɛ kɛlɛ ye n'a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ nin bɛ to a la wa tiɲɛni hakilina t'an bolo bawo o gɛlɛya t'an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ hakilina min na o ye Burkina Faso de ye I kan ka don kungo kɔnɔ ka fɛn dɔ faamuya ni sera ye ne ni n ka cɛw bɛ kungo kɔlɔsi an bɛ minɛ fitinin min ɲini lakanako la o tɛ yen tuguni n'aw sera ye aw b'a dɔn k'a ka jamanadenw jigi tigɛlen don I b'a miiri de ko I bɛ taa dugu la jiribuluw bɛ tununa bawo sɔrdasiw bɛ ka furabuluw dun ka binw bɛ dun an bɛ fɛɛrɛw de ɲini minnu bɛ se ka to an bɛ se ka ni mɔgɔw bɔ nin na k'u lakana wala u ma lamɛn an ye fɛɛrɛw caman ɲini wa ne y'a faamu k'a laban na politique ko de bɛ nin n sen kɔrɔ ka sɔrɔ an na kun t'o ye. Moi je suis acteur majoritaire de ces événements de 23 et 24 janvier. Alors les gens se demandent quel genre mɔgɔw b'u yɛrɛ ɲininka k'i bɛna dɔ latɛmɛ fanga sugu jumɛn de bila sen kan yala soldasiw walima civils de bɛna kɛ ɲɛmaa ye. Pas militaire, pas forcément militaire. Quand on dit une transition militaire, c'est trop dit. Soldasiw tɛ a man kan ka kɛ soldasi ye n'an ko soldasi ka kɛ dɔ latɛmɛ fanga ɲɛmaa ye o ye de ka kow caya kojugu kunu kunnafoni sɛbɛn in jɛlen don kosɛbɛ ka makɔnɔni kɛ yanni sigakumaw ka kɛ ka jamanakuntigi dɔ sugandi an tɛ yan fanga kama wa I n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na ne bɛ to sɔrdasiya la hakilina yɛrɛ tun ye de ka jigin yɔrɔ dɔ la ni n ka kɛlɛkɛcɛw minnu tugura n ko ka yɔrɔw saniya o la o hakilina tɛ fanga ye an mako t'o la a bɛ mɔgɔw bali ka ɲɛnamaya kɛ lafiya kɔnɔ tiɲɛ na nka an b'a fɛ ka kɛlɛ de kɛ an b'a fɛ k'an ka mɔgɔw lakana an b'a fɛ k'an ka jamanadenw bɔ nin tɔɔrɔ in na nin yiriwalibaliya in na nin lakanabaliya in na o de ye kɛlɛ ye an bɛ cɛw fɛ an b'a ye binkaniw bɛ ka kɛ sɛgɛnbagatɔw kan tuma caman wa o waati kelen in na faamaw bɛ ka sigi hali u tɛ fami hadamadenw ka gɛlɛyaw la hadamadenw nafa ka bon a ka kan I ka ye kungo kɔnɔ k'an ɲɛ kɛlɛ la k'an ka tɔɔrɔ faamuya an bɛ min muɲu nka o bɛɛ la I bɛ tila k'i yɛrɛ sɔrɔ mina gɛlɛya la k'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ ka kɛ miliyaritigiw ye kɔfɛ o nafolotigiya in ni ɲɛmaaw b'a tɔnɔ kɔnɔ nka degun b'anw kan o de kama kɛlɛkɛcɛw b'an kɔ CEDEAO ye kunnafoni sɛbɛn kɛ kunun yɔrɔ min n'a b'a sinsin waati bolodacogo kan min sigira sen kan yala o waati in b'a bolo cogo jumɛn. Oui, peut-être même moins que ce calendrier. Anw bolo CEDEAO ka nin waati bolodalen yɛrɛ ka jan n'an ye jateminɛ kɛ an b'a fɛ ka programme min bila sen kan an mako tɛ kalo 12 I yɛrɛ la wala an ka jate la an mako tɛ san 2 la o kama CEDEAO waati yɛrɛ ka jan komi gɛlɛya min bɛ sɔrdasiw kan u ye minɛnko misɛnninw ye ani hadamaden nafa jateminɛ o de ye gɛlɛya ye o de nana ni an ye yan wa CEDEAO ka waati o tɛ jurukun ye.
Nin tun ye Burkina fangatigi kura Capitaine Ibrahima Traoré ka laseliw ye VOA ka kuma baraniso la. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoniw ye hali bi ka kɛɲɛ ni u ka fangatigi kɔrɔ n'o ye Colonel Henri Sandaogo Damiba ye min tun bɛ fanga kunna kalo 8 a yirala k'a fɔ ko gɛlɛya camanw de donna a ka baaraw taabolo kɔnɔ min nana ni fitinɛ ye kunɲɔgɔn tɛmɛlen n'a lawolola ka taa laban fanga dafiri yɛrɛ ma. O senfɛ bi VOA Bambara tɔgɔla Bakasi Kura y'a ka kuma barani tɛnku yaro la bɛɛ walawalali kɛ an ye kalo 8 gɛlɛya jumanw tun bɛ Damiba ale ka fanga kɔnɔ an k'o lamɛn. Jamana latangabaliya kamalo Mouvement pour la sauvegarde et la restauration mi MPCR o yi fanga ta janvier kalo tile 24 samba fila ani 22 na o kuyi mami sugandi kabila o ka ɲamayara o yi lieutenant colonel Henri Sandaogo ye ni fanga bɔsi tɛmɛni kɔ tile 3 janvier kalo tile 20 tile 3 tɛmɛni kɔ n'u y'a sigi ɲamayara a kumana foroba jabaraniso ra jamanadenw ye a ko min ye ko gwɛlɛn ye olu bolo o ye ka se ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen minɛ maajuguw bolo o lahalaya la a ye yɛlɛmani don Sorasiw ka ɲamayara i n'a fɔ colonel major David Kabré a y'ale kɛ Sorasiw ka ɲamaba ye nka o bɛɛ lajɛlen tɛmɛni kɔ maa kariyɔrɔ ye tiɲɛni min kɛ a bɛ taa 110 ɲɔgɔnna na kalo 1 kɔnɔ maa mun bɔnɛna o ni na o senfɛ o bɛ taa maa 560 ani 67 ɲɔgɔnna na jamanadenw y'a kɔlɔsi k'a ye ko minɛnw sɔngɔ fana yɛlɛla caman MPCR ko y'a yira k'a fɔ k'u bɛna kɛlɛ kɛ ka taa sorafɛndi ko fanfɛyɔrɔ ra ale fana na cikɛdababaw ra a ye Sorasiw bila yen a tilara ka jɛkulu dɔ sigi min kan ka taa kɛnɛ kan ka kɛlɛ kɛ ni maa karigɔrɔn ye maa min kun b'ale kunna o ye lieutenant Yves Didier Bamunu ye o si ma maajugu bari o ka se ka tiɲɛniw kɛ juin kalo tile 11 ka taa se a tile 12 ma maa 86 olu bɔnɔnɔ oni na Setanga Seno marara maa gwansan 35 fana bɔnɔnɔ oni na 37 olu jogira ale kɛra septembre kalo tile 5 sanba 2022 na o ka mobili yɛlɛla dugukolo mugujugu pɛrɛnta dɔ kan min yɛrɛ nana juguya o ye tiɲɛni min kɛra gasikende jibo sira kan kunnafoni min sɔrɔla ka bɔ Sorasiw fɛ o ka maa 11 de fatura 20 jogira maa gwansan 50 olu tununu bɛ a ka kumafɔtɔ dɔ fana kɛra sababu ye ka mɔɔ o dimiya kɔrɔ min yɛrɛ y'a tɔ juguya o ye Blaise Compaoré nako ye caman kun ma jɛn n'a ko ye i n'a fɔ an balimacɛ min an y'a sɔrɔ ten min ye Damiba ka ko tiɲɛ ne fɛ a segɛla ka na ni Blaise Compaoré ye a kɛla ten maa caman dimina kɔrɔ ale ko mun bɛ adamadenw ka jogo ko bato ani kititigɛlaw olu ma jɛn n'a ye sani a ka jigi a ye taamaw kɛ ka taa Niger Mali ani Côte d'Ivoire diɲɛ tɔn b'a ka ɲɔgɔnkunbɛn 77 min kɛra New York États-Unis a kun bɛ kɛnɛ kan o yɔrɔ la a y'a yira ko ale ka waati ka fisa ni Roch Kaboré tile ye ale kuma nin fana ma diya maa caman ye ale taama na a kun ma Sorasi fan don ka taa ye a y'a yira ko MPCR olu y'a labɛn ka kɛɲɛ o yɛrɛ ma nka ni labɛn nin a bɛna kɛ nka Paul Henri Damiba tɛna kɛ jamana ɲamaya ra nin tun ye Saidu Yaro ale ka laseliw ye ka bɔ Wagadugu ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ u ka fangatigi kura ni o ye Capitaine Ibrahima Traoré donna Burkina Faso jamana finitigiw fɛ san 2009 ka fara o fɛnɛ kan ni makofɔlen n'o ye Capitaine Ibrahima Traoré John de do an ko kunnafoniw na mɛ VOA tɔgɔla Kader Traoré ka kuma barani na ka bɔ Wagadugu Burkina Faso ka fanga kura ɲɛma Capitaine Ibrahima Traoré ale ti sɔrɔdasi lɔnni ye fasodenw ma nga a ye kunkɔrɔta sɔrɔ kabi ale bɔra a ka kalanso ra nin finitigi ni sisanga ye san 34 ale bɔra Bondokui ni o ye dugudenni ye min bɛ faso tilebenfan worodugufan na o dugu nin na a ye kalan daminɛ a ye a ka CP ani sanfɛ kalan diplôme sɔrɔ min ye BPC ye o tɛmɛnin kɔ a nana Bobo-Dioulasso ka na école Akaville Sud ra yɔrɔ min na a ye baki sɔrɔ san 2006 tɛmɛnin o kɛra sababu ye ka sanfɛ kalansoba dayɛlɛ ale ye o le kosɔn a nana Wagadugu université ra université fɔlɔ la a ye kalan min kɛ o ye dugumakolo ani nina kalan ye n'an ko science de la vie et de la terre san fɔlɔ ra ale ye sebaya sɔrɔ ka tɛmɛ kalandenw bɛɛ kan san filanan na san 2008 a ye kunkɔrɔta sɔrɔ fɛnɛ kalanden tɔw bɛɛ ɲɛfɛ san 2009 ale donna sorodasiya ra a taara yɛrɛ sɔrɔ Académie Georges Namuano ra a bɔra ni jala min ye o yɔrɔ la o ye sous-lieutenant ye o yɔrɔ la fɛnɛ Ibrahim Traoré ɲɛmaya sɔrɔ a bɔɲɔgɔnko bɛɛ ɲɛfɛ Ibrahim Traoré ka baarakɛyɔrɔ fɔlɔ kɛra Kayadugu ye yɔrɔ min na a donna jɛnkulu dɔ kɔnɔ min tɔgɔ ko régiment d'artillerie Capitaine Ibrahim Traoré taari kɛ kɛlɛ caman na ka taa benkanikɛlaw kɛlɛ kan i n'a fɔ opération Otapuanu ani kɛlɛ min bɛ kɛra ka taa Burkina Sahel marara
san 2019 tɛmɛnen ni sorodasi kɔfɔlen ni fɛnɛ donna jɛnkulu dɔ la min bɛ Marakɔ dugu la ni olu bɛ Sahel mara la ka se ka kɛlɛ kɛ ka taa jadikɛlaw kosɔn. O yɔrɔ la olu yɛrɛ de tun bɛ ɲɛfɛla la ka taa nin kɛlɛ nin kɔnɔ. Janvier kalo tile 24 san 2022 tɛmɛnen kapitɛni Ibrahim Traoré tari kɛ lieutenant colonel Henri Sandago Damiba ka fanga dafiri la. O tɛmɛnen kɔ ale ye jɛntigi dɔ kuntigiya ta min ye régiment d'artillerie ye n'ale ka y'a ka 10e régiment ye. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso. Hali bi an bɛ to Burkina Faso kunnafoniw kɔnɔna la u ka fangatigi kura n'o ye kapitɛni Ibrahima Traoré a ye u ka ministriw ka ciladenw n'a bɛ wele ko secrétaire généraux bɛɛ lajɛlen kumaɲɔgɔnya min kɛra bin tɛnɛ sɔgɔmada fɛ ka fara o fɛnɛ kan a ye welewele kan gɛlɛn bila ka taa ko u ka foroba cakɛda bolifɛnw olu bɛ maa o maa ka da la bɛɛ lajɛlen ka kan ka lasegin a nɔgɔni fɛ VOA tɔgɔ la Kader Traoré ka bɔ Wagadugu. Burkina Faso ka flancɛ fangakura ɲɛma kapitɛni Ibrahim Traoré ale ye ministrisow bɛɛ ka secrétaire général kunbɛn yaasa ka se ka kunnafoni jɔnjɔn di olu ma baarakɛli ɲuman ani jamana taabolo yɛrɛ kan. Yani ale ka latigɛ kuraw di ni secrétaire général ninnu ma Ibrahim Traoré ye yafamadari kɛ ni maa ninnu fɛ sabula ale y'a lɔn ko ale sisanga ma se ninnu si t'a ma. Faut changer le rythme, il faut aller vite. An ka ɲi k'an ka dɔnsenw yɛlɛma an ka ɲi ka taa joona. Bɛɛ b'a lɔn ko minnu b'an ka jamana kɔnɔ o ko bɛɛ ye kobɔnenw le ye. O senkɔrɔ n b'a yala bɛɛ fɛ a ka baaraw kɛ joona joona ani k'a sen bɔ ko gwɛlɛman minnu b'an ka baaraw nagasira. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ne yɛrɛ tɛ se k'a fɔ aw ɲɛna ko minnu kan ka kɛ telima la sabula Burkina ka ko bɛɛ kan ka kɛ telimaya la. Ka taa lakana ko ra ka taa bila basigi ko ra ka tɛmɛ kɛnɛya ko yɛrɛwolo fo ka taa bila sarabako kan o ko ninnu bɛɛ ye kogwɛnenw de ye an fɛ. Il y a des gens aussi dans des ministères qui ont l'art de ministriso dɔw ra maa dɔw bɛ sɛbɛnw ta ka sigi o kan ka maa sɔrɔ u kan ka baara kɛ o kan walima o yɛrɛ b'a fɔ ko u bɛ fɛn wɛrɛ fɛ yanni u ka se ka nin sɛbɛn ninnu dakelenya a ye nin maa ninnu yaala. repérer ces gens. O tɛmɛnen kɔ kapitɛni Ibrahim Traoré ko ale bɛ makoɲa bɛ bolimafɛn minnu bɛɛ bɛ ministrisow ra o bɛ minnu wele ko c'est que vous utilisez des pick-up Land Cruiser dans vos ministères. Ne b'a lɔn ko a ka ministrisow ra bolimafɛn pick-upw bɛ a fɛ nka baara ɲɛnaman ti kɛra ni o ye. Dɔw fɛnɛ bɛ a ka gbataw jukɔrɔ o tiɲɛnen no fitini a y'o bɛɛ da jate an makoɲa b'o ra. Faites-nous le point général, nous en avons besoin. Ministriso min bɛ kalandenw kunna ale ka secrétaire général ɲininkali kɛ n'a sɔrɔla kalandenw bɛ se ka o ka baaraw daminɛ. On a dit donc de reprendre les activités. Anw y'a yira ko bɛɛ kan ka taga ɲɛ ko cikɛdaw bɛɛ kan ka se ka u ka baaraw daminɛ o kɔrɔ ye ko denmisɛnw kan ka se ka taa u ka kalansow ra an bɛna fɛɛrɛ yaala lankanako senkɔrɔ min bɛ se ka to kalandenw ka taa u ka kalansow ra basigi kɔnɔ. Fangakura ɲɛma Ibrahim Traoré ko nin lɔgɔkun nin na latigɛ kura bɛna di ni secrétaire général ninnu ma olu ka baara lakurayaliw kan. Nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso. Hali bi an bɛ to Burkina Faso jamana kan kabiri u ka fanga dafiri kɛra min kɛra kunɲɔgɔn laban in na Bobo Julaso dugu kɔnɔna min tun kɛlen don giringajɔ walew kɛyɔrɔ ye u bɛ cogo di nin waati in na walasa an ka se k'o ɲɛdɔn VOA ka lasigiden min bɛ Bobo Julaso Alidu Wederago ale jiginna dugu kɔnɔ a ye kunnafoni minnu sɔrɔ o de filɛ nin ye. Kami wagati min a fɔra ko Damiba sɔnna k'a bolo bɔ fanga la Frange jɛnkulu caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bobo Julaso place Chefo Amuro la a kɛra nisɔndiyaba dɔn ani yɛlɛ ye jigi caman kɔlelalen don fanga kura kan. An ka sécurité côté nan a ka banba an ka balimaw an faw an bamuso an bɛ sɛgɛn kɔnɔ ne min yɛrɛ lɔn no 18 personnes bɔra kaya kana sigi ne fɛ Bobo ya an b'a dal Ala n'a kira kama a ka sabari k'an dɛmɛ an ka dugu nin ka ɲasuma a ka sabali yɛrɛ de mu tɛmɛna erreur mu y'o sɔrɔ a ka sabali k'a souligner o erreur kelen kana sɔrɔ bilen sabula munna a kɛra a yɛrɛ ɲana a b'u Burkina dɔn a b'a lɔn an ni Mali le frontière ye a ka banba ni Asimi Koita o ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ la ni terroriste bɔra Mali ka bolo ka don yan an bɛ se ka don o kɔ an b'a le fɛ voilà sinon a kana sigi ka politiciens lamɛn k'a fɔ ka don ne bɔra yan ka don politique ko ra ka dugu ni tiɲɛ tugu a ka sɔrɔsiw sigi yɔrɔ min yɛrɛ INATA walayi n'o bɛɛ INATA an lɔgɔ bɛ no INATA ko la quoi a ka kan yɛrɛ sigi a yɔrɔ la le
k'a fɔ sira ka baara mɔgɔ tɛ don i na ta mɔgɔ tɛ bɔ hali n'a bɛna kɔgɔ jɔ a ka kɔgɔ jɔ. ŋunuŋunu caman tun y'a jira ko Damiba ye jamana bila mɔgɔ caman fɛ président kɔrɔ o ma ɲi ka bɔ jamana kɔnɔ ten n'a ni mɔgɔw ma kuma ni ɲɔgɔn ye fɔlɔ. ne fɛ a sababu la nin mɔgɔ caman sara population civile sara armée mɔgɔw fana sara donc fo u ka sɛgɛsɛgɛ ka lɔ olu ka saya nin min nana n'o ye fɔlɔ ka sɔrɔ ka filɛ sisan nin ne o ka ɲi ka sira d'a ma a bɛ dugu nin bila o bɛ sɔrɔ ne o bɛna garder ka min kara min ka ɲi k'a kara nin o bɛ kara. Damiba kana taa yɔrɔ si Damiba ka to yan faso nin ka basigi a ɲana k'a to Burkina Faso yan a k'a ye k'a fɔ ale dɛsɛra baara min na a ɲɔgɔnna si den dɔ le ye o baara kɛ o fana bɛ k'a ma leçon ye. Nin tun ye Alidu Wederago kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Nɛgɛ ɲɛ 13 o tana gosira ni sanga 16 ye VOA soba kɔnɔ aw bɛ ka malikura kunnafoniw lamɛn VOA ka radio fiɲɛ siraw fɛ Bamakɔ n'a lamini fiɲɛ turukala 102 fiɲɛ sira Nyoro di Sahel aw b'an sɔrɔ radio emergency ka 99 ani tomi 6 Buguni radio Kumase 92 o fiɲɛ sira fɛ Yuwarukaw a bɛ se k'an sɔrɔ radio Dunia ka 101 ani tomi 2 Koro o ye radio Orona ye 93 ani tomi 2 Gawo fiɲɛ turukala 106 tomi 1 Tumutu o ye fiɲɛ turukala 90 ani tomi 3 ye Abidjan aw bɛ se k'an sɔrɔ nin waati in na fɛnɛ aw ka FM kan ni o ye fiɲɛ turukala 99 fu fiɲɛ sira ye Wagadugukaw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ani tomi 4 sanfɛ an ka bɔlɔlɔ sira www.voabambara.com walima aw bɛ se k'an sɔrɔ an ka page Facebook bɔlɔlɔ kan VOA Bambara ka fara YouTube ani Instagram kan VOA Bambara Malikura kunnafoniw bɛ kala se aw ma ni waati in na Mariam Traoré fɛ an bɛ taa ni kunnafoniw ye ni waati in na Bamakɔ Malidenw hakilina olu fɛnɛ ye o di Burkina Faso jamana fanga d'Afrique min kɛra kunɲɔgɔn tɛmɛli Mohamed Danyoko ka bɔ Bamakɔ ale b'o lase Fanga d'Afrique min kɛra Burkina Faso juma tɛmɛnen Maliden caman de hakilila k'a fɔ fɛn ɲɛnama kɔni tɛ o ye sabula gɛlɛyaw de bɛ a kɔnɔ Boubacar Keita ale bɛ a hakilinata di ni Fanga d'Afrique kan vraiment min kɛra Burkina kɛra jigitigɛ walew do et puis vraiment ni ko sugu faut que africains an ka lajɛ armée ka sabali militaires ka lajɛ ka sabali min mana wolo bɛ arme ta bɛ fanga bi o bɛ na no ma bɛn ni min fana ma bɛ kɔnta o kɔrɔ o arme ta ka o fanga fana bi vraiment an ka bɔ ninnu kɔnɔ an ka avancer quoi parce que coup d'état in tina jamana jɔ fɛn fɛn mana na o b'a fɔ k'ale yɛrɛ jifa fɛn fɛn mana o b'a fɔ k'ale yɛrɛ ka intérêt Lanseni Bala Keita n'ale ye Mali wasaden bulon maakɔrɔ ye ani ministre kɔrɔ don ale kɔni y'a yira k'a fɔ sigi tun kɛlen don n'a ye sabula a mɛnna Burkina Fasokaw o tun bɛ k'u ka jisumakasa ka o yira donc o gɛlɛya o Mali yɛrɛ b'o gɛlɛya de cɛ ma sisan coup d'état kɛlen o ye gɛlɛya min sigi Mali la Mali n'o b'o ɲɔgɔn siri Burkina la hali n'o ye ɲɔgɔn siri Burkina Faso la an min filɛ nin an tɛmɛna gɛlɛya min fɛ Burkina fana bɛ tɛmɛ a fɛ kɛ mais an ma sa dɛ au contraire a y'a to an ka partenaire kura yi sɔrɔ o ka an armée fo a dan Agibu Boire n'ale kɔni ye adamadenw ka hakɛ sabatili o kuluba min bɛ Mali la o ɲama ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ Fanga d'Afrique filɛ nin ye a man ɲi sigi ma wa mun don a bɛ jamana segin kɔ coup d'état kɔni a bɛ jamana segin kɔfɛ de coup d'état kɛra cogo cogo a bɛ kow jɔ fɔlɔ a bɛ kow lasegi kɔfɛ sɔnni sira kura ka sɔrɔ min bɛ fɔ ka da o kan fana k'a fɔ ni coup d'état daminɛna Ala dɔrɔn de b'a dan yɔrɔ dɔn coup d'état dɔ bɛ kɛ coup d'état wɛrɛ bɛ se ka k'o kɔfɛ donc o kama a bɛ yira k'a fɔ démocratie min b'a to jamanadenw bɛ bila ka kala fili k'u sagona mɔgɔ ta k'o sigi o ɲɔgɔn fanga ɲuman tɛ yen fo ma jɛmu fanga
ni juma ni sibiridon i ka dɔn fanga dafiri kɔni a ko tun ma sigi sen kan kosɛbɛ kari tɛmɛnen Burkina Faso dinatigiw ani i ka dɔn tabiyatigiw u sera damiba ma mun ye ale kɔni ka fangabila sɛbɛn ye a ye a bolonɔ bila o kan Mohamed Danyoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ni fanga dafiri min n'a kɛra Burkina Faso jamana kan kalo 8 u ka furancɛ fanga kɔfɛ wulikajɔ baara minnu bɛna kɛ fanga yɛrɛ fɛ n'o ye fanga kura ye walasa ka se ka Burkina Faso jamana dɛmɛ bɛna tɛmɛ cogo di walasa an ka se k'o ɲɛdɔn Keyatu Traoré ka kuma barani tɛnkun Siaka Kulibali la ale ye jɛkulu minnu sigilen don foroba tɔnw olu la fasali a baaraw la tɛmɛli kama o ɲɛmɔgɔ dɔ ye an ka laseliw lamɛn. Surasiw tun ye fanga ta janvier kalo la o tun y'a fɔ jama ɲɛna ko olu bɛna sécurité ladon kalo 8 kɔfɛ an ɲagara ko baara ɲɛnama ma kɛ terrorisiw yɛrɛ ka sigiyɔrɔ cayara ka tɛmɛ an b'ora an nana mɛn jumadon ko bɛn tɛ surasiw ni ɲɔgɔn cɛ ko groupe dɔ b'a fɛ ka président yɛlɛma ayiwa an tora o la ko président yɛrɛ ye fanga di surasi ɲɛmɔgɔ dɔw ma alors olu bɛ ka fɔta la expliquer u ni ɲɔgɔn cɛ sécurité nin baara la c'est à dire o tun bɛnna min na janvier kalo la k'u bɛna baara ta cogo min na ka taa ɲɛfɛ ko tun taara o sira fɛ o de kama olu ko fɔ u ka fanga yɛlɛma ka se ka baara da don o yɛrɛ ma baara kan ka kɛ cogo min na olu b'a kɛ o cogo la sisan donc yɛlɛmani sera ka kɛ président kɔrɔ taara min ye lieutenant colonel Daniba ye bɔra fanga la ka fanga to Ibrahim Traoré ma ayiwa sisan an bɛ min filɛ la Ibrahim bɛna a ka fanga sigi cogo min na a bɛna organe jumɛn de bila sen kan a bɛna baara kɛ ni jɔn ni mɔgɔ minnu ye an b'o de filɛ la fɔlɔ nin jɛnɛlenw daminɛni an y'a lɔn ko caman bɛna na kɛ donc an b'o olu kɔlɔsili la sisan. Hakili la a bɛna fusaya ni fangakɔrɔ nin ta ye wa sabula u bɛɛ sɔrɔdasi kelen ninnu de ye sivilu tɛ o. Ne kɔni fɛ ko bɛ taara cogo min na a bɛ sɔn ka fisaya ni tɛmɛna minnu ye fanga minɛ sisan a sɔrɔla olu de tun bɛ kɛlɛ la ni terroriste dugusenw fɛ siraw fɛ olu de tun bɛ kɛlɛ yɛrɛ la donc min sɔrɔla la a bɛ komi minnu tun bɛ terrain kan ani minnu bɛ juru la ka hakilinasaw di surasiw ma a bɛ komi bɛn tun tɛ o ni ɲɔgɔn cɛ donc olu nana ni yɛlɛmani ye sisan ni minnu bɛ terrain kan olu yɛrɛ sera ka yɛlɛ ke décision ta yɔrɔ la ayiwa ni kɔni fɛ a ka ɲi ka kɛ nafa ye baara nin ma donc jiri minnu yɛlɛla sisan an t'o fana lɔn kɛra cogo min na ladili minnu dira mɔgɔw ma a ko in kan ni kɔni fɛ a bɛ se ka kɛ nafa ye surasiw ma a bɛ se ka kɛ nafa ye Burkina Faso yɛrɛ. Irisiw ka darapo yira mɔgɔ dɔw bolo minnu bɔra ka bɔlɔ minɛ k'u b'u ka nisɔndiya yira ka kɛɲɛ ni a koɲa ye e yɛrɛ bolo nin ye Irisiw dontɔ ye aw ka ko senna wa e bolo ne yɛlɛma kɛra Irisiw ka bolo kan a bɛna na ni ɲɛtaa ye Sahel jamana ninnu kɔnɔna la wa ka kɛɲɛ ni jihadiw yɛrɛ kɛlɛlibagaw ye. Ne kɔni fɛ dan kɔnɔntɔn kɔfɛ a sera ka ye mɔgɔw fɛ ko Faransiw ka baara nafa ɲɛnama t'a la n m'a fɔ nafa t'a la mais a nafa ma dafa n'an tora o la terroriste bɛna se fɔ Côte d'Ivoire dugumayɔrɔ la donc olu kama Mali surasiw y'a ɲini ko bɛ kɛlɛkɛminɛn san a ma ɲi Faransɛw ma donc a kɛra kɛlɛ ye ni ɲɔgɔn cɛ alors o labanna ka Faransi bɔ kɛnɛ kan o nana ni Rusi ye Rusi nana Maliyɛnw dɛmɛ en tout cas nafa caman donna Mali la terroriste ko san senfɛ africain fana yɛrɛ caman bɛ yen o sigilen bɛ o y'a ye ko Rusi nani nɔgɔya don gɛlɛya la Mali la alors o fana b'a miiri ko ni Rusi nana olu fɛ o nɔgɔya kelen fana bɛna don donc o hakili nin a ye Burkinabé caman o de y'a kuma nana mɛn yɔrɔ min ko Damiba ni Faransi de bɛ ɲɔgɔn fɛ o de y'a to ko in tɛ taara ɲɛfɛ o kɛra jama jiginna siraw fɛ ka sin ka taa wulikajɔ kɛ o y'a fɔ ko olu bɛ Rusi de fɛ si Faransi fɛ tugu Burkina kɔnɔ donc o se taara se ni wele Faransi ka intérêt ni centre culturel français ye ani ka ambassade k'a yira ko olu t'a fɛ ka Faransi ye tugu. An bɛna ni kunnafoniw ye Ameriki jamana kan yan Ameriki jamanatigi Joe Biden a n'a furumuso Jill Biden wulila bin tɛnɛ ka t'u ɲɛda Puerto Rico o mara kan ka sabu kɛ sanji ye ani fiɲɛjuguba min ye tiɲɛni kɛ kabiri septembre kalo waati n'a bɛ wele kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko ouragan Fonia ka taa u ɲɛda ka fiɲɛjugu min n'a tɛmɛna Florida fɛ Moribo Dambele ale b'o kunnafoniw di. Biden n'a furumuso bena taga arabadon Floride yasa ka taga jateminɛ kɛ u ka fiɲɛjuguba mun be wele ko Ian mun tɛmɛna ye. A y'aw kɔfɛ Puerto Rico ani Floride kurantanya ani ji walankatali ani minɛnw cɛni k'a sababuya kɛ ni fiɲɛjugumanba fila tɛmɛnen Fiona ani Ian. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ bɛ taa tɛnɛndon Ponce ni o ye Puerto Rico dugu filanan ye mun sigilen do kɔji b'a bolo kan. A furumuso ani ale yɛrɛ o bɛ sɔrɔ ka taa denbaya minnu tɛmɛna ni fiɲɛjugumanba ninnu senfɛ bɛ sɔrɔ ka taga dɛmɛ kɛ u ye. Joe Biden bɛ sɔrɔ
fɔra ka ladɔnniya wulikajɔ minnu bɛ senna nin wagatinin na Ameriki jamana ka Karaibi yanfan na yaasa u ka minɛ minnu tiɲɛna olu ka se ka dilan ni dollar o de y'u ka wari ye nka kalata hakɛ t'u bolo Ameriki jamana ka foroba kalataw la a ka nin tagama in senfɛ Ameriki jamana a ko a bɛna dollar miliyɔn 60 o de bɛna bila nin gun kan yaasa ka se ka u dɛmɛ ji yɛlɛli kɛlɛliko la Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ a ye foli lase jamana nagakɔrɔ ɲɛmɔgɔw ma ni foroba ɲɛmɔgɔw ma sibiridon jamana ɲɛmɔgɔ ye laseli kɛ u ka wasadenw olu ka ɲɛmɔgɔ dɔw ɲɛmɔ n'a bɛ fɔ ko Congressional Black Caucus ko ninnu ka ko b'u dusukun na ko Puerto Rico kaw ani Floride kaw ani Caroline du Sud u ka ko b'u dusukun na ko an kan ka fɛn kɛ Puerto Rico ye mun ni si tɛ kelen ye Fiona a ye mɔgɔ mun faga a ka ca ni mɔgɔ 24 ye Puerto Rico u ka jamana ka kɛnɛya cakɛda ale ka jatew la mun bɛ a gun kan ye nka u bɛ sɛgɛsɛgɛli la ali bi k'a ɲɛdɔn mɔgɔ 12 wɛrɛ minnu bɛ yen olu fagara cogoya min na yan ale kɔni ni y'a ɲɔgɔnna maa ye fɔlɔ mɔgɔ min fagara ale senfo a dɔgɔyalenba ye mɔgɔ 62 ye mɔgɔ 58 o yera Floride mɔgɔ 4 o kɛra Caroline du Nord kisilikɛlaw bɛ baara la ali bi yaasa ka se ka dɛmɛ kɛ mɔgɔ caman de Floride kurantuw bolo tɛnɛndon ani jamana ɲɛmɔgɔw ko a bɛ sɔn ka kalo caman de ta ani miliyari 50 ko a bɛ sɔn ka caya n'o yɛrɛ yaasa ka se ka nin yɔrɔ minnu tiɲɛna k'u dilan Nasira wɛrɛw fɛ an bɛ taa Mali jamana kɔnɔ ka sabu kɛ kalanta kɛra ekɔliso caman na Mali jamana fan caman fɛ bi VOA tɔgɔ la Mariam Kuyate Kalo saba sɛgɛnna fiɲɛbɔ kɔfɛ kalandenw yɔrɔ kalanwiri baaraw olu nun dola bi ntɛnɛ Mamadu Konate kalansoba la Bamako Premier ministre ka nɔlabila fɛ n'o ye Abdoulaye Maïga ye nga an ka jateminɛw sen fɛ kalanso caman de bɛ minnu ma walantanw daminɛ fɔlɔ ka sababu kɛ gɛlɛya damadɔw ye ini Massa Sise bɛ kalanso la karamɔgɔw olu kɔni m'u kunbɔ ka caya Jongo Traoré ale ye o kalanso ɲɛmaa ye an ka école ta an yɛrɛ tun bɛ min souhaité la a ma kɛ ten dɔɔni parce que écoledenw kɔni nana e yɛrɛ ɲɛ b'a la écoledenw nana mais n'i y'a mɛn écoledenw école karamɔgɔw fana donc école karamɔgɔw ma na ten u ko 6e année écoleden don Amazon kalanso la cité de Niger la mat sɔgɔmada na an ye mati kɛ ani fɛn ECM gɛlɛn no ka cɛncɛn ji ninnu na mɔgɔ bɛ ka taga maa la bi a bu me kuru kɔnɔna la Issa Sise 7e année écoleden don Amazon kalanso la professeur Flamme o de nana ko école la mun ye kalanden somɔgɔw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u jɔrɔlen don ɲina école taabolo la ko sabula grèvew bolodala ka sɔrɔ kalan o ma daminɛ fɔlɔ ninnu na bi ntɛnɛ sabula Kayi école karamɔgɔw k'u ka laɲini ye Kɛɲɛba académie ɲɛma u ka baara bila ka d'a kan k'a kɛla sababu ye k'u baaraɲɔgɔn ni écoleden dɔ bila kiri ka bolo kan o ti kalo tɛmɛnen bagi ɲɛkɔrɔla la Sikasokaw fɛnɛ ni fɛ yen nɔ olu ka école karamɔgɔw fɛnɛ y'a yira k'a fɔ k'u ka septembre sara k'o ka d'u ma Bamako l'école karamɔgɔ minnu y'u tɛgɛnɔ bila octobre kalo tile 15 sɛbɛn la olu kɔni sɔnna walantan ma bi Bamako ko sabula ko fɔ ka bɛn o sɔrɔla o ni gouverneur ni ɲɔgɔn cɛ mun bɛ tali kɛ u ka lajali wariw la nga u ye bagabagali kɛ ko sani octobre kalo tile 14 ka se k'u ka laɲiniw ma sabati k'u na baara bila boroda Mariam Kuyati ka lasili do Bamako VOA Bambara ka da nin kan an ka Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Senantolanta Bonaku Kambali la Joliba Athletic Club de kɛra saison ba fila ŋɔni kelen ba fila ŋɔni fila saison min kun cɛra o ŋanaminɛ ŋana ye ka da kan a bɔlen filɛ sibiri tɛmɛnen octobre kalo tile fɔlɔ san ba fila ŋɔni fila in na ka super coupe jɔnjɔn ta ka bɔ AS Real de Bamako ɲɛkɔrɔ. Wala barika dɔn. Ne lafiyalen don parce que depuis na groupe kɔnɔna la a yɛrɛ komi n'a fɔ n kun bɛ kɔrɔlen quoi bɛɛ minɛ bɛɛ n ka dɔ ye quoi. Mohamed Kamara AS Real de Bamako jalatigi y'a yira baara caman bɛ sen na. Volontaire in a kɛra volontaire duman ye surtout premier mi-temps an ye volontaire deuxième mi-temps u nana bi kelen sɔrɔ ka don an kun hali bi an bɛ continuer ka baara kɛ a bɛ wusa an ma an kan ka bɔ compétition africaine na le 8 bidon bala hali bi an bɛ continuer ka baara kɛ dɔda in na. Sinon an ye match préparé sans min fɛ alhamdulillah balontan togoya la an satisfaction sɔrɔ ɲɛ kun bɛ trophée la an bɛ denmisɛnninw fo u cɛsiri kosɛbɛ kosɛbɛ le but là ça va venir an bɛ saison daminɛ. Hakilina jiginna Joliba Athletic Club de ye ba fila ŋɔni fila coupe du Mali jɔnjɔn ta a kɛra saison ba fila ŋɔni kelen ba fila ŋɔni fila champion ye n'o ye ŋana ye super coupe jɔnjɔn fana a bɔlen filɛ k'o ta sibiri tɛmɛnen super coupe de bɛ saison kura daminɛ VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siyaka n balimaw aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn
kelen fɛ badenya di yɛlɛ mɔgɔ kelen fɛ mɔgɔ kelen fɛ donsoya di yɛlɛ mɔgɔ kelen fɛ mɔgɔ kelen fɛ jaadu di yɛlɛ mɔgɔ kelen fɛ donso ni fama mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ kelen fɛ